Mali. mali e walima foyi anw ka banmaliba e walima gansan golo de limani a bɛ lajɛle ani ɲatuma na a sebiya la cogoya la a jɛ amadu dame ne kun ka do ne kun ka yɛlɛ gɛlɛ kan bisu na ne ka foli te ŋo kulu bɛlajɛlen na dakuru ɲɛkelen ɲinamakɛ diɲɛ jɔnsi kɔ an ka farikolo ɲɛnajɛ ŋɛmaaw k'u bɛlajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn fo o fotoma limaniw aw ka foli bi yan mali lo de limaniw.

i bɛ n' o de ye an ka zyɔrɔw ye e kabinaso zyɔrɔ bin dɔrɔn tan an bɛ kuma olu de kan nka ma foli bibele ta badra badara jalo kɔnte an n' a ka cɛdenw an ka i bɛnturaw minnu taara zzourubiki la ni jamana dafo kɔrɔta ni ala ka jɛ in slah u y'u seko damajira kɛ u taara kɛnɛla ka sigi kɛnɛ la an bɛ ala fɔ ka waleɲumandɔn na ma de b'a ta fɔ ala b'a ta kɛ ba dan y'a a ku ye sunkalo dan o ye tile bi saba ye ayiwa ɛɛ fana dan de y'i se an ka denmisɛnw u y'u seko damajira kɛ tɛ anw ma k'u fo k'u wari ɲuman dɔn k'u barika da u ka jamanakanu ma ayiwa alhamdulilayi o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan ɛɛ an ba an ka miss sipori an bɛ foli belebele ta ni n ka ale yɛrɛ sɛgɛrɛ a bɛ wulikajɔ ani cɛsiri mali na an ba a kalama. obɛlajelen kfɛ suporter ɲinamakɛ diy jonsi kɔ ka bɛlajelen f ka bɛlajelenwarɲuman dɔ inh n anka bi bar an be sigi mun kan ani sigi fn muyer éliminatore adaminna a kanka damin ni alaka j kaa damin le 15 ste stekalotle ta ani duru a kaa daminy ni ala mabasikɛ komi akɛra par zdssa micue na

vlà sénégal mali muritani ganbi ani olu dekan ka ɲɔn sɔrɔ an kadan abi tmabi t libéria dn o kɔnana pulu bɛɛlajele la premiye olu de be kalifieka taa kupe d'afrike jniri has final la ma anw ka garsekɛ boyɛ yɔrɔ ye munde a ko la ni kupu be zon mun na olu zon mɔgɔw mɔgɔ fla de bita yen nɔ kupube zonmunna ozon mɔ unu mɔgɔflade ka a ta o yɔrɔ la an be ala barkadaana zonna kubb ana zon de la ka sabukɛ kubube sénégali de aiq b baa bi sénégali anbealafkawalɲumando la dn eh, du kup anw ga koté la yaeinm aavaé eh, odemuyeo ode eb ode jɛrak ana eh, znn anapulla mogɔ fulade kana kalifie ka taa noye jɔni jɔ ye p anieb abuko mi elementary obitake abitake libira de donc nga o bebe jeka o kwa ndola nunu abara jeli mi jeka nga anga zone ko nani ala sonama premier ani deuxième o lubi qualifier kata coupe d'afrique junior keneka avantage ye munye coupe bu zone munna coupe anga zone de la no coupe senegal le bolo euh no o muzo ko fema mo ye coupe bu luka marala bibina donc inshallah akati ala fe an be sebaya sɔrɔ ka kalifie katacuaiqr an beta afas finalla nialaka j na o docɛaka kan aana imana an ladoniya an gadak an be laalau a beyɔrɔ muna i an be o niveau dela bibina ni alaka j inh n e skbsa a amug unaliminatoire mun d cupe d'ariqe rinatekaɛ

Donc mɔgɔ fila de kan ka kalifiye o poule la ni ka taga phase final kɛnɛ kan ka sabu kɛ coupe bɛ anw de ka mara la ka jira halisa o kibaru tun ka da aw tulo kan ya rabbi ala ka sɔn ka se ka mali ta ye ayiwa ala ka sɔn an ka ka taa phase fashfinal la phase finale fana na an y'o sɔrɔ an b'a ɲini alahu taala fɛ a ka sɔn jɔnjɔn in ala ka nɔgɔya an ye san wɛrɛ ni maa fila kan ka kalifiye mun kan ka qualifié o ka bɔ anw nu ma ka sabu kɛ an ka se ka kɛ coupe taabaa taala ko kira mahamadu kanu ma. donc o de tun ye kibaruya ka da aw tulo kan bi na bi baro man a ka kan n'a mana bɔ mun kalama waati min na ni ka aw ladɔnniya k'a fɔ aw ye mali uriye mali e walima foyi anw ka ba mali ba e walima gansan golonde binkɛnɛ ani nɛrɛ ani bilema yanni diɲɛ wuli cɛ vert zone rouge avant la mort donc an bɛ dɔw kɛ an ka cɛdenw ye yaarabi 15 septembre septembre kalo tile tan ani duuru turunan a bɛ daminɛ.